Vraiment, à la vidéo, à la partager, à la kerbla, à la j'aime, à la tcha. L'armée malienne vient de réaliser, la plus grande opération aéroterrestre. Kabri Kelein, Adam Nela, a un de du jamais vu. Mali armée fleka oreke, Tessalit, Aleni Agel Ok. Palmo un kelegaminan do sa kelegaminan a joda yira a kelegaminan be san wakati mina mo kuma a joda yi me bi a kelegaminan palmo ma foye ko u joda a yira ame wakati mina palmo anga sarasu be Tessalit ani agelok palmo anga sarasu be kidal alantour yere la palmo nouvelle be information be anga sarasu nana na chogo jumene la udona don chogo jumena anga général Noé Oumar Diarra chef d'état-major balma akongolo kan avec stratégie militaire do kulonge ka boyen stratégie militaire abado jugu akilla jugu sigile mirila kaba konorom na balma ay jugu fente de ya fente anga général avec stratégie do wallahi avec stratégie militaire do Foli ka nga kaye foli ka ke Sadio Camara ka foli ka Assimi Goïta les 5 colonels. Vraiment, il y a eu du très bon boulot. Au temelengo ministre kunun kona ministre bina ereka jamfa kono. Ministre abina ereka jamfa kono. Ministre ka matériel munun détruira kunu. Ministre ereka jamfa de do ministre bina a matériel nous détruira choco jumene là. Bon on a un fora ya tida la quoi. Kolonjugu yiri obe kari ayere kono ministre o bina ou ereka jamfa kono. Ala de be mali fe do munu me ga mali wallahi do munu me kamene. Shekul la sana kanen munu me ga do me ga mali. Do yu avec amenere wa mo ko be mali jamfa. Ire ibe to jamfa en kono saraka tala. Est-ce qu'il y a famu? Donc balmo ayaw aklit sigi akaw jigi sigi kelege mina kura munu nana kunu kase kuna sinema balmo ma yere yinga vraiment Assimi projet bele ba de baye Mali kono wa ka fo ni be titre de aba don nord kele la guerre est terminée quoi sans projet de développement de benali projet de développement pétrole boli bena damne uranium boli bena damne Gazi boli bena damne Mali bena le djad Mali bena djaka ke dibaray donc aya partager pour ka nganda do ala ka anga shérif ke fo chaque shérif tiami aidara kabako fratigi ala shérif ke so kabako fura la fura munu na kay bana bade ma tension diabète furu dimi rendimi kodimi shérif ke ka numéro est 75 64 10 10 75 64 10 10 nyo kongo be shérif ke so anga kutubu na nga wali fo sheku la sana kane pele abesegu atita atimochi koko na gelara malikola wuli be kaka segere asenda le met dingemi ndala malikola me do ke sheku ka continuer ka ala dili mali avec kisi ka aka sheku fo kala sana kane ka sheku no e sokore aka fole bia ka mugadam kamara fo ka sedu pa kadri anyemko ka denga sheku fitini aka fole o belebele bia donc temelengo ka shek sala fo kanjalo ale de faye seku dauda kanjalo fo ya fo tuba kura murke ka kuma mancha ni mogo munu mogo bala maka numéro fana di inboxu la na la sona donc amena do anga fen ko nala amena do anga sujet ko nala mbalmo avec les damado bo mbalmo qui dans opération Tessalit Agelok opération Mali armée klalala Bonmo yoro aklibe anga convoi kabri ka damne berla afora ko convoi gaw kite ki kunda berka terroristu tara jandanye we jandanye a bela Mali armée buku pronto o temele ngotuni anga convoi bora gaw ki kunda ane fiska terroristu ma mo ye muneke we rideau de défense Uyo de blaka dinge de tike ka Mali armée kono embuscade la ku dogo kulu la ka kulu fara ka womseni wala ka dingo tike ka womseni wala pour que anga srasu nato obu viser est-ce qu'il y a femme donc nous anga srasu viser imali yela mai timo koye ube dugu jukoro
anga drone n'anga radaru u kɛra sababu ye u ye dingɛ fɛn fɛn tigɛ an ye dingɛ ninnu an y'a bɛɛ ye un à un wa dingɛ kelen o kelen cɛ o cɛ kun dalen b'a dingɛ ninnu kɔnɔ n balimaw dingɛ kɛra u bɛɛ kaburu de ye u si ma wuli est-ce que y'a faamu u si ma wuli u bɛɛ su donna k'u to dingɛ in kɔnɔna la donc o de siratigɛ la mun de nana kɛ i b'a ye k'a fɔ Aguelok ani Tessalit olu kun kan ka di armée malienne ma Aguelok ni Tessalit kan ka d'a ma donc jugu de continuera n'o ye terroristement mɔgɔw ye u taara dingɛ baden de tigɛ est-ce que y'a faamu ka taa minnu placer sira la k'u bɛ Mali armée kɔnɔ k'an natɔ k'an ka convoi min bɛ bɔ Anefis k'i kunda Tessalit kan k'i kunda Aguelok kan n balimaw k'u bɛ fɛn bɛɛ yir'o la ko fo hɛrɛ ja an ka état major la u sigilen ɲɛ b'a la ja terroriste ninnu u bɛ ka planification fɛn fɛn kɛ an ka état major u sigilen ɲɛ b'a la le général Umar Jara a b'a kalama ko ale ka kan bi a bɔra état major la a bɛ si présidence de la ani Sadio Camara u bɛ ka stratégie militaire stratégie de défense a bɛɛ bɛ ka élaborer Assimi yɛrɛ sigilen ɲɛna souvent u bɛ se ka mɛn stratégie la ani guerre kumaw la u bɛ se ka da fo 3 heures 4 heures u bɛ ka opération planifier Assimi yɛrɛ force spéciale a yɛrɛ b'u ko commander en personne cɛ n balimaw a y'aw hakili sigi a k'aw jigi sigi donc o de senfɛ u ye stratégie minnu bila en place Anefis ka bɔ Anefis ka taa Tessalit ani Aguelok terroristes kun ye rideau de défense min bila sur place a ka ca rideau de défense 10 ɲɔgɔn ye u ye dingɛw tigɛ ka bin ni kalakala d'a kan ka cɛncɛn d'a kan ka minnu fɛnɛ placer i mana tigɛ n'i tɛmɛna dingɛ ninnu na est-ce que y'a faamu i bɛ taa minnu sɔrɔ yen donc a siraw kun y'a la ralentir de parce que o la ni véhicule blindé ni convoi bɛ taa diyagoya a bɛ taa dɔɔni de a bɛ nɔnsi tagama de kɛ a bɛ tile caman kɛ sira la donc k'u to o dingɛ tigɛ in na k'u to o dingɛ sen in na k'u to min dali la balimaw Mali armée filɛ nin ye ka opération ni stratégie kura de bɔ min kan ka kalan dans les écoles de guerre min kan ka kalan est-ce que y'a faamu n'a cours kan ka di jamanaw la est-ce que y'a faamu jamanaw k'u inspirer a stratégie de guerre kan balimaw n'a hakili b'a la an ye avion dɔw san n'a bɛ fɔ avion ninnu ma avion gros porteur avion cargo avion minnu n'u bɛ wele avion C295 an balimaw ninnu ye avion belebelew ye dɛ balimaw a avion ne yɛrɛ delila ka don C295 kɔnɔ i b'a dɔn lahawta avion belebeleba de don balimaw a kelen o kelen a fila de bɛ Mali bolo a kelen o kelen a bɛ se ka cɛ 200 donni a kelen o kelen a bɛ cɛ 200 donni est-ce que y'a faamu donc o C295 ninnu i b'a ye k'a fɔ n balimaw an y'an ka cɛw de donni o kɔnɔ an ka force spéciale n balimaw an ka commando parachutistes an ka Assimi ka unité n'o ye bataillon autonome des forces spéciales ka fara an ka force anti terroriste kan n'o ye force anti mɔgɔw ye n balimaw an ye olu de don avion kɔnɔ k'u don avion kɔnɔ n balimaw k'an ka avion fa est-ce que y'a faamu donc an ka avion ninnu u nana mun de kɛ i b'a ye k'a fɔ nin tile 3 laban na an ka cɛ fɛn fɛn kun bɛ yen élément fɛn fɛn kun bɛ yen n'a force spéciale n'a bɛɛ kun kan ka taa Tessalit ani Aguelok kan occupé i b'a ye k'a fɔ n balimaw u nana Mali armée nana ka élément bɛɛ parachuter un à un a élément bɛɛ parachutera a opération bɛɛ kɛra opération nocturne opération bɛ ka kɛ o y'a sɔrɔ a bɛ gawa ninnu kɔnɔ ko an bɛ ka taa duguma sira fɛ quoi u ye duguma sira bɛɛ kɛ min ye est-ce que y'a faamu donc u bɛ bɔ min kalama i b'a ye k'a fɔ su kɔnɔna la i b'a ye an ka avion de nana ka na cɛw larguer ka cɛw larguer balo Mali armée mago bɛ effectif fɛn fɛn la u n'u ka matériel balimaw u nana ka na de ka cɛw larguer Aguelok ka cɛw larguer Tessalit balimaw i b'a ye k'a fɔ u ye kan boucler ka périmètre bɛɛ minɛ dugu jɛlen u nana da Congo ko MINUSMA ka dayɛlɛ MINUSMA ko jɔn de don ko terroriste de don wa ko jumɛn de don k'u ka identité décliner ko Mali armée de don k'an nana ka na an ka kan occupé MINUSMA tɛ se ka kuma u tɛ se ka kuma u ye da yɛlɛ ala kama tɛ u ye da yɛlɛ jagoya Mali armée donna Tessalit Mali armée donna Aguelok an ka mɔgɔw donnen Tessalit ani Aguelok kan kɔnɔna la
ani MINUSMA donc u tena an janfa sigilen yana a tato MINUSMA tato tini dengi ka marfa di parce que bi sema mɔgɔ marfa ko de b'u la bi sema mɔgɔ munition ko de b'u la bi sema mɔgɔ kɛlɛkɛcɛ ko de b'u la parce que ni wagati kɔrɔnfɛ kɛlɛ bɛ ka gɛlɛya fɛn fɛn kɛ contingent tchadien de bɛ ka sema mɔgɔ dɛmɛ donc n'anw taara don sisan kan kɔnɔna la ka an sigi kan kɔnɔ MINUSMA u t'a la k'u bɛ minɛnjɛ la n'u bɛ ka minɛn cɛ u tɛ ka minɛn cɛ an tɛna bɔ a bɛɛ kalama n'u bɛna taa u tatɔ u b'u ka arme to yen wa u t'u ka arme to yen wa u tɛna temps sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ labɛn sugu dɔ kɛ k'a di sema ma donc Mali armée donna Agelo kan kɔnɔ Mali armée donna Tessalit kan kɔnɔ an ka force minnu donna c'est ce qu'on appelle les forces spéciales n balimaw u taara an ka avion minnu na an ka avion gros porteur cargo ninnu n'o y'an ka C295 ninnu a n'an ka hélicoptère minnu bɛ Mi8 a kelen o kelen n balimaw i b'a ye k'a fɔ k'a kelen o kelen a bɛɛ bɛ se ka cɛ 35 ye hélicoptère ninnu ye avion ninnu kelen o kelen bɛ se ka cɛ 200 ta wa o bɛ se ka donni min ta ka ca plus de 5000 tonnes an mago bɛ véhicule blindé fɛn fɛn la avion in tilala ka na véhicule blindéw bɛɛ ta ka taa n'a bɛɛ a b'a dɔn opération Serval wagati ni mɔgɔw hakili b'a la an b'a ye Faransi ni avion dɔw nana a avion ninnu na f'u y'u ka chariw don a kɔnɔ ka na débarquer Mali la bi avion minnu bɛ an bolo n'o ye C295 ninnu o avion ninnu fana bɛ se ka o baara bɛɛ kɛ u bɛ cɛw deni cogo min na u bɛ chariw deni ten u bɛ kɛlɛkɛminɛnw doni ten u bɛ dumuni balo donc u ye nin bɛɛ doni est-ce que i y'a faamu Mali armée a bɛ sema mɔgɔw kɔnɔ k'an bɛna ale duguma sira fɛ quoi u tun taara calcul bɛɛ kɛ k'u dogo tu ni fɛnw na k'an natɔ dɔrɔn k'u bɛ embuscade da ka gɔlɛ wuli an ye sema taara bɔ a kalama ko ja k'a ka ca tile 3 ye Mali armée bɛ Tessalit Mali armée bɛ Agelo mais nin digir'u la a ma bɛn u ma u kulela ka kule ko MINUSMA bɛ k'olu janfa u kulela ko MINUSMA y'olu trahi u kulela ko MINUSMA ko bɛnkan min tun bɛ yen ko nin ma fɔ k'a fɔra ko kan bɛ d'an ma nin don aw m'an sigi aw fɔlɔ de ma bɛnkan bɔrɔtɔ aw ma taa anw ka kan encercler Kidal la donc o ko de digira sema mɔgɔw la a b'a ye k'a fɔ u ye musow de labɔ bi Kidal ani denmisɛnninw ka u menacer ka marifa jɔ u tɔ na ko n'u ma bɔ ka manifester ko Mali ka partenaires k'u tɛ jɛn n'olu ka nali ye ko n'u ma bɔ ka manifester k'u b'u faga marifa de tun b'a bɛɛ tɔ na e ma ye muso fɛn fɛn tun bɛ ka bɔ conviction t'a la a muso kɛlɛ o kɛlɛ a bɛɛ sirannen de don u kana na mugu ci u la marifa de kun jɔlen b'u tɔ na u obligera de ka taa faux témoignage kɛ u obligera de ka bɔ ka taa manifester k'a yira k'a fɔ ko MINUSMA ko an Mali armée ni Russiw bɛna ale min kɛ ko o man di u ye donc i b'a ye k'a fɔ an ye opération aéroterrestre min kɛ n'a kɛra sufɛlaw fɛ ni sema ma bɔ a kalama a barila k'an ka cɛdenw ye k'an 2 occupelen don an ka sarasi ma sa kɛlɛ ma engagé balimaw ko MINUSMA bɛ janfa la bi sema ni MINUSMA u diminen don ɲɔgɔn kɔrɔ dɛ sema ni MINUSMA n'a tɛ ɲini ka kɛ datigɛndala ye sema ni MINUSMA n'a tɛ ɲini ka kɛ est-ce que i y'a faamu farali yɛrɛ divorce total bi o de bɛ sema ni MINUSMA cɛ bon armée malienne ye stratégie min élaboré balimaw parce que bi MINUSMA tɛ danaya mɔgɔ ye i b'a ye k'a fɔ bi anw fana tɛ se k'a fɔ n'an m'an ka stratégie bɛɛ fɔ MINUSMA ye sisan an bɛ bari MINUSMA la dɛ an bɛ cu kan de sema mɔgɔ yan'a k'a kɛ dimi ye armée taara kan occupé pourquoi a tɛ taa armée kama u se ka taa armée kama mun na parce que n balimaw an ka cɛ minnu bɛ a bɛ fɔ minnu ma les tireurs d'élite n balimaw n'u y'i bon dibi la n'u y'a sigi kunkolo kun parce que marifa minnu b'u bolo marifa sniperw de don à 5 km u b'i kunkolo ta ka b'i kan da la à 5 km u b'i kunkolo ta ka b'i kan da la n balimaw an ka cɛ minnu taara n balimaw ninnu tɛ mugu ci ko paratatata dɛ non ninnu bɛ mugu ci de fin pan u ka cible viselen de u ka marifa la min b'a la silencieux de b'a daburu la aw cɛ 5 natɔ u bɛ se ka cɛ 2 faga ka sɔrɔ 3 ma bɔ a kalama parce que marifa silencieux de bɛ kunkolo donc i b'a ye olu de taara Kidal a tɔgɔ Tessalit ani Agelo kan occupé donc u kɛlen k'o kan occupé min kɛ balimaw Kidal encerclelen de filɛ nin ye taga yɔrɔ tɛ sema la n'u ko ko est-ce que i y'a faamu u bɛ taa Niger don yɔrɔ tɛ yen n'u ko k'u bɛ taa Algérie o frontière bouclelen don n'u ko k'u bɛ taa Mauritanie force spéciale kɛlen bɛ ka zone cadrée balimaw i b'a ye k'a fɔ Kidal kɛlɛkɛ cɛ 1 tɛ yen bi wa Kidal
mbalma me min fie kabru yanga sarasuga mina che aba kalama véhicule te se ka yetuni véhicule fa nga drone de surveillance aérienne ne la 24 heures sur 24 drone TBD bayaktar no me sangolola ni ka mobile ni marfa yera la mbalma ba ke finfin e ka mobile marfa ka yala ba pete ka ke ne ka kolo e ka dima ni ka mobile yera e siabo donc sema ka keleke chaw binia foye o be ka mobile blaga yala nyomere la ko parce que ko repérer mandi mais o tado ka nga drone nunu duguma fen o ka télé o yeli de ka nogo ma yere est-ce qu'il y a fond ni ato ni bolma fen nunu ni véhicule blindé ou bien véhicule 4x4 ka fen e duguma parce que caméra thermique me moula caméra infrarouge me moula fen ni be respirer dans ta fen ni be fien sama balmo anga caméra thermique drone nunu aba be repérer ka fie aba fie ni nyome aba fie ni fali est-ce qu'il y a fond o be ka stratégie sugu beke pour que bi ame wakati mna o ka kelege mina ko be se ka camoufler balmo ate golo fawo bi kidal banabaga to de kacha bi kidal mo mi sena bolo tkelo de kacha kidal bolongolo na bekera kaburu doy amore la information do me ku ya tante fene kulo ni kuna sine ku be ane fils attaquer balmo anga drone ye jahna mare jiguka anga drone tiers silencieux balmo drone ye terroriste ayu borondore ananga albatrosu balmo kunu ane fils amadia bolo de ou ko tout dimimo parce que armée dona tesalet agelo tchemunu dona wudo te ushi be alu taga fa jamala ka France force spéciale faruga wallahi ou te so ko tout kama balmo lu te klonga donné guerre la lu te klon anga force spéciale o lu entraîner les do fagal le kama te klonga don e ma anga force spéciale alu be jam itu ye yelela o nyeda te yew ou bla la mission commando mena obena ko mission exécuter kata donc we attendez un fils à 4 reprises. Mbalma ko be senga contre-offensive kay. Kunu ni kuna sini. Mbalma janjo jara armée malienne na. Mbalma anga drone véhicule fefe nana mbalma a bere petera ka jigi chenjen jukoro. Parce que drone nunu o be bobli nunu bugo fogu, ça de fogu nun choro chenjana. Donc il va y avoir possibilité faut être sema mo buro. Biko be se ka armée malienne attaquer véhicule ti se ka fara yonga véhicule nani nduru ni afara yonga drone ba be détruire ni ko be keleke chew dan yonga fene ki be yongome temps parce que wa stratégie o be ka na yongome de la ni ko be yongome temps yongo balon wa soro drone yaaye frappe kele o ba be ke ko ala madel ka dan donc il va y kafo balmo biseba ni victoire abe mali armée bulo anga chef d'état-major tiens là aba place mérité wala jala c'est-à-dire ndaro ni jala me général yan mais vraiment ni distinction honorifique do kakan bi janjo be fo mali armée bi mali armée be ka monere bwana ore stratégie la kunu ministre a tenté kabe en janfa parce que c'est ma mo be marfa de la matériel ko manki de bula me wakati na iba e mune kera iba e kunu choufela fait ko bu de ka boni minaye esia fa ministre ma ko be convoi do escorter ku kunda sevareka mbalmo iba e kafo on est terroriste parce que ministre ma ko be faire kana ka mina de ta ami matériel munu mena ka matériel le disema mgoma esia fa mu donc iba e kafo terroriste nunu ou ya convoi mi attaquer akumu kono ko convoi armée malienne nga convoi de unda do départ ko ministre ma do balmo akera erreur de ou bolo quoi ou filare quoi oui ministre ma attaquer ou ko akilla ko armée malienne de on le ministre ma ko nga ta nyoy yoro mina iba e kafo o kunteni yoro yo akun foruwe ko armée malienne be temeni wakati kona ni yoro la iba e kafo donc utara kube amiskade de da armée malienne e chou collé balmo ni chou collé no ministre ma ka mobile a identifier mandi donc mo ni be gana ni kelege mina mi bolo balmo iba be miri ko be armée malienne donc wagilla ko ministre ma ko e armée malienne o fleur de kata ministre ma attaquer o marfa ina fo uye convoi min détruire ka jini o marfa kelon ne kun kan ta di uma o kun kan ta marfa min soro u yere ka marfa jini balon ne do o ne saraka e fere do ni baraka o e fere flene baraka ta o tara u yere ka keleke mina un jini donc iba e ka fo o de la o tese ka rapport ke ko ina o de la o tese ka ko clarifier parce que chou kon
et je vais m'avoquer ben une convoi ou l'équipe ta oro jumena gwa convoi ta to masara armée malienne là Mali armée ta kalama donc ils voulaient armer les terroristes balles ni munitions badé de comme convoi en là a balle aw maye explosion min kera ou kelen nga mugu ci aw maye explosion fanga boyana ka tasuma do abela convoi na parce que il va y munitions kesi badé de kuma kono donc aux munitions nous au lieu de sauter là ka tasuma déflagration boyan aux munitions nga nga di c'est ma terroriste mo de ma donc au fil là ils se sont trompés de cible tu sais ka kuma la kalio ouais ba do John Clara ka ta de mes munitions mama Mali armée nos forces spéciales où y a un tchao largué ministre est-ce qu'il y a famu qu'on a alentour là où est périmètre bien bouclé tchao beka jigi para là beka jigi para là marfa bu bologele na beka muguti terroriste FMVB où y a pénétralisé sur place où est donc mulo erega tise ka laye Mali armée de tara de medo ministre mama au sego fam follow alors que on ne comme ministre ma wele ko na andeme kan desera nkola na andeme ni mbara la bi Mali armée de ministre de Mali armée de ka ministre ka convoi escorté ni Mali armée terrorom na ministre ma era jate gele akabtai o bela aba fo kaban jafa men bolmo do mi mega ke Mali mesika ka tuguni wallahi do nunu mega mene ni mogo nana kibe jafa bi Malika wallahi yere ibe to jafa en konala donc o jafa une stratégie iba e ka fo kunu ou bina ou era ka propre piège là ou bina ou era ka propre embuscade là donc balmo beki akilat ke kidal entouré lendo kidal contrôle be armée malienne bulu c'est kidal konala boda fevebe kidal côté nani fin ni boda kundo Mauritanie Algérie ni Niger no akaranga da besora bisema mo ou tiseka yeni véhicule lourd sema mo tsega yen dusati sema mo bi a bebe ka bolisra de yin san ku kunda Mauritanie ga et c'est à famo donc balmo anga akilatke anga njigi anga to armée malienne ko vraiment seba ani victoire avec armée malienne bi ame wakatimna donc amoko akli jigi amanga studio dalel la ni mo munu be fekande mais vraiment à part la bidjanye et ibsega woleli ke 77 67 00 17 est-ce que vous voyez donc en balma muso fo Fatoumata Yan Batuli abeka bara minga malikola abeka fonce bolé minga abeka école don abiku demele minga école ta wakati vraiment ma fo ka barkada donc salam alaikum